An tɔgɔma ko coronavirus boloci bɛ kɛ yan dɛ. Awɔ yan de don. I bisimila ne fa. Ko kibaruya jumɛn bɛ yen? Dɔgɔtɔrɔ basi foyi tɛ dusukunbana dɔɔnin bɛ na o kama n bɛ fɛ ka n ka coronavirus boloci kɛ walasa ne yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka coronavirus ladon n ka denbaya la. Ka ɲini k'i ka coronavirus boloci kɛ walasa ka e yɛrɛ ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi nin dutigi ɲuman waleba de ye waleya min n'a kan ka fɔ kosɛbɛ sango ni coronavirus yɛrɛ ye dusukun banabaatɔ minɛ a bɛ se ka juguya kosɛbɛ fo k'a bɔnɛ a nin na. Mɔgɔ o mɔgɔ ni si ye san 12 sɔrɔ i ka kan ka coronavirus boloci kɛ o tɛmɛnen kɔ a tun ka di n ye n ka kunnafoni dɔw d'i ma sani k'i boloci a fɔlɔ ye n b'a fɛ k'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ i delila ka boloci dɔ kɛ min n'a ye kɔlɔlɔ jugu lase ma ka sabu kɛ ko i jeli ma sɔn a furaw la wa. Dɔgɔtɔrɔ hakili to man dɔ la dɛ. Sisan n b'a fɛ k'i lakodɔnya k'a fɔ dɔw ka boloci kɛlen kɔfɛ u bɛ se ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ nka dɔw yɛrɛ foyi o gɛlɛya ninnu sɔrɔbagaw caman na a dɔw tɛ taa yɔrɔ jan o gɛlɛya ninnu dɔ ye i bolocida bɛ se k'i dimi farigan kunkolodimi dɔw fasa walima u kolotugudaw bɛ se k'u dimi n'i ye gɛlɛya sɔrɔ boloci kɔfɛ o juguyara o a ma juguya o i kan kunnafoniya joona ni bolocira ka ban i kan ka fɛɛrɛ ninnu matarafa fɛɛrɛ minnu man kisi coronavirus sɔrɔli ma ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ. Dɔgɔtɔrɔ ayi e y'a bɛɛ fɔ ka ban. Sisan an bɛ se ka tɛmɛ ni boloci ye. Abana. Kile? A man jugu yɛrɛ. I filɛ ka waleba dɔ nin kɛ nin ye wale min n'a bɛ e yɛrɛ ani ka denbaya bɛɛ kisi hali bi a tun ka di n ye i ka to an k'i jate minɛ miniti 15 kɔnɔna na. Baasi t'a la. Boloci in kɔni ye fɛn fitinin ye nga a nafa tɛ fɔ ka ban i ka ɲɛnamaya sabati ko ɲuman na. Boloci fura in ka ɲi siga t'a la wa a b'i sɔrɔ an ka foroba dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ la i n'a fɔ CSCOM ni CSRF wari bɔ t'a la. Nin jamukan in labɛnna kɛnɛya ni hadamadenya yiriwale minisiriso fɛ ani Fonds mondial ni Amerikɛnw ka dɛmɛ la USAID sabu la.